Dɔ de ko ko ale ye muso dɔ de furu siri, a bɛ kalan na, ale bɛ muso in dɛmɛ kalan na. Komi muso in sisan, muso in b'a fɛ ka muruti ale la. Bon, ko ale bɛ muso in ni walicɛw ye, u bɛ jɔ kare kɔnɔna la, n'a kumana fɛ, a tɛ ale jate. Ale kan ka mun kɛ? Nin ko sugu desɔn bɛ sagi ka taa e yɛrɛ de ma. Anw tɛ se ka foyi fɔ nin na. E de ye muso ewa furu siri ka ma min na, ni muso kɛra nin cogo la, nin ko in a sabatili i bolo, a sabatibali bolo, a bɛ e ni muso de cɛ ani muso ka mɔgɔw. An y'o de fɔ, an ko Ala ko kuranna kɔnɔ: fa in khiftum shiqaqa bainihima fabasu hakama fabasu hakama min ahlihi wa hakama min ahliha. Ko min b'i ni muso cɛ nin cogo la, Ala ko ni aw siranna ko sɔsɔli bɛ furukɛ ani furumuso ni ɲɔgɔn cɛ, a ye kiiritigɛla bɔ cɛ ka mɔgɔw la, ka kiiritigɛla bɔ muso ka mɔgɔw la. Muso ni cɛ, u ka cɛ, u ka lajɛ. N'u y'a dɔn u ka furu bɛncogo b'a la, u bɛ furu in labɛn. N'u y'a sɔrɔ bɛncogo tɛ furu in na fana, n'u b'a bɔ de, u b'a bɔ. Donc e ka kabila mɔgɔ ani muso ka kabila mɔgɔw, nin ko in, i bɛ o ko in lase olu de ma. Aw de bɛ nin ɲɛnabɔ aw ni ɲɔgɔn cɛ. Bon, ko bolonanɛgɛw dɔ bɛ yen, i b'a sɔrɔ kɔnɔ sugu bɛ, u b'a a don a la ka masiri n'a ye. Mais i b'a sɔrɔ u m'a kɛ ni dusukunnasiri wɛrɛ ye, masiri dɔ dɔrɔn. Baasi b'o la wa? Baasi t'o la. Dɔnnikɛlaw ko baasi bɛ min na, cɛ tɛ sanu de don. Sanu, cɛ kɔni t'o don. Sanu dagara musow la, kɛrɛnkɛrɛn ni musow de. A barasolilama, bolonanɛgɛw b'o dɔn. Mais min ye sanu bolonanɛgɛma, cɛ kana don. U bɛ sanu don i ka bolonanɛgɛ, i kana don. Mais ni a ma kɛ o ye, ayiwa, masiri tɔ, baasi t'a la, n'i ma don ni hakilina wɛrɛ ni dusukunnasiri wɛrɛ ye. Ah. Ah. Bon, kow b'a fɔ barika ni dɔw tɛ kelen ye wa. Bon, duwawu de bɛ kɛ sabu barika kɔrɔ de hɛrɛ de. Duwawu de bɛ kɛ sababu ye ka hɛrɛ in don i la. Ah. Ah. Bon, ko ka danfara, ko an ko suruku sogo dunni dagara, ko danfara bɛ suruku ni ɲɔgɔn cɛ wa? Danfara tɛ. Fɛn o fɛn ye suruku kɔni de, parce que n delila ka faranfasiya ya Yusufu ka kisa la, n ko jibu bɛ, mɔgɔ caman bɛ jibu in de tafsiri ko suruku. Jibu tɛ suruku ye dɛ. Jibu ye walan de. Wala banbaraw b'a fɔ jibu ma ko wala wala, u b'a fɔ de ma jibu. Ale wululama de don, a bɛ ba minɛ kungo kɔnɔna la. I y'a ye, ale bɛ komi wulu. Jibu ye o de. O sogo tɛ dun dɛ, u tɛ tɔgɔ kelen na yɛrɛ. Jibu de ye ko wala. Han han, a ko mun wala? N y'o de fɔ, n ko jibu de ye wala ye, u b'a fɔ o de ma ko wala. Donc suruku ye de, hali u tɔgɔ la, suruku ye dabu de. Arabukan na, suruku tɔgɔ de ko dabu. N'i ye dabu sɛbɛn, hayawani dabu, i ka ɛwa dɔn bido yɔrɔ la, u bɛ suruku in de yir'i la. Jibu nu wala in de bɛ yir'i la n'i ye jibu gosi, min bɛ komi olu, u tɛ kelen ye. Donc jibu in tɛ dɛ. Jibu in sogo ye haramu de ye. A dabu, u b'a fɔ min ma suruku, o de sogo dagalen don. Suruku in de sogo dagalen don. Hadisa sahalen nana la, Jabiri bin Abdullahi ka hadisa la. U ye ciden ɲininka ko yala suruku kungo kɔnɔ sogo dɔ n'a bɛ faga wa? Ko ɔhɔn. K'a sogo bɛ dun? Ciden ko ɔhɔn. Hadisa fila ɲɔgɔnna nana ma bɛɛ hadisa sahalen. Bulkayimu ninnu bɛ kuma nin kan, parce que min ye nin suruku min filɛ nin ye, sogo sɔsɔli nana la dɔnnikɛbaaw ni ɲɔgɔn cɛ. Min ye Abu Hanifa ka sira ye, ale b'a haramuya. Majahabi wɛrɛ ko fɛn t'a la. Majahabi Malika kɔni b'a fɔ makaruhu de. N'i y'a to a ka ɲi, n'i y'a dun, fɛn t'i la. O de bɛ majahabi Maliki la. Majahabi wɛrɛ la, komi Ahamada bun Hanbali ka majahabi, fɛn tɛ suruku la, a sogo dagalen don. Hadisa ninnu fɔra. O dɔnnikɛbaaw ko minnu ye ɛwa ɛwa suruku haramu, k'u ko ngɛlɛn b'a la, u b'a ko mun. Han, gɛlɛn b'a la, ko gɛlɛn b'a la. U ko ɔhɔn, gɛlɛn b'a la, mais gɛlɛntigi min don, ni ciden ko ale sogo dagara, ciden ka hadisa ya ale sɛgɛsɛgɛ, ale kɛrɛkɛrɛya ka bɔ gɛlɛntigiw cɛ la. Hali ni gɛlɛn b'a la, ni ciden ka hadisa sahara ko a sogo dagara, ciden de ko gɛlɛntigi haramuyara, gɛlɛn bɛ min na haramuyara. Bon, gɛlɛn bɛ nin na, ni ciden ka sogo dagara, ni hadisa ye suruku bɔ gɛlɛntigiw tɔ cɛ la k'ale ka sogo ladaga. Bon, kayimu ninnu bɛ kuma nin kan. Donc an bɛ min fɔ, kuma sahalen min ye suruku kɔni ye, n'u ko suruku de ye, suruku bɛ sogo dagalen de don, hadisa sahalen b'o de la. Hali n'i y'a sɛbɛn hukumu akali lahamu dabu, bon, b'a jate hali ɲininkali jannati a jate abu jannati, u b'a ɲininka yala suruku sogo bɛ dun wa? A b'a fɔ naamu, yajuzu akili lahami, ewa ewa dabu, alhamdulillah. A ko suruku sogo dunni dagalen de don, alhamdulillah, baasi t'a la. Fawjani b'o de ka lejina dayima libuhusi ilimiya, u ye fatawa kɛ n'o de ye, suruku sogo dagalen don, hadisa sahalenw de b'a la. O de ye kuma sahalen ye. Fɛn o fɛn ye suruku ye, mais ani jibu tɛ kelen ye dɛ. Kungo kɔnɔ fali, ale sogo dagaren de don. Min a fili a bɛ kungo kɔnɔna la, o tɛ anw fɛ yan min fo a ɲɛgɛn ɲɛgɛlen don, a cɛ ka ɲi. O kungo kɔnɔ fali sogo, sogo dagalen don. Le de sogo haramuyalen don, mais fali min bɛ kungo kɔnɔna la, n'a bɛ komi an ka so kɔnɔ fali ɲɔgɔn, o sogo dagalen don, baasi t'o la. Dan na maninga. Bon, ko so biye haramuyalen don, ko ciden fana ka hadisa nin la sabaka illa fi salas, ko a tɛ daga sara ka da ɲɔgɔnda la fo ɲɔgɔnda saba: alkufi wal hafir wal nasili. Kufi ye so ye, hafiri ye ɲaamɛ ye, kufi ye ɲaamɛ, hafiri ye so ye, nesili o ye biɲɛ kalafili tɛgɛ jan. Bon, ciden ye so, ewa, so kurusi min ladaga, ɲɔgɔnda min ladaga ni sow ye, ani ewa so min filɛ nin ye, sobɔ min filɛ nin ye, u tɛ kelen ye dɛ. Hadisa nana so minnu ta ka sow yɛrɛ de bɛ ɲɔgɔnda bɛ kɛ ni sow yɛrɛ de, mais aw ka ɲɔgɔnda so biye ko min filɛ, ɲɔgɔnda bɛ nimɔrɔw de kan, ko kelenw tɛ dɛ. Ciden ka hadisa ka ɲɔgɔnda bɛ sow yɛrɛ de bɛ ɲɔgɔn da ni so min ye dali kɛ, mais ni so min filɛ nin ye, ni ɲɔgɔnda bɛ nimɔrɔw de kan, aw bɛ nimɔrɔw de ta, ni nimɔrɔ de bɛ gaɲɛ, nin b'a fɔ nin nimɔrɔ de bɛ gaɲɛ, ni e ka nimɔrɔ gaɲɛra de, e bɛ wari sɔrɔ. Ni ɲɔgɔnda bɛ nimɔrɔ de kan, hadisa ka ɲɔgɔnda bɛ sow yɛrɛ de kan. Dɔnnikɛbaw ko ko kelen tɛ. Nimɔrɔ ta min filɛ nin ye, juwe de, nin ye haramu de, nin ye kimaru de, nin ye mayisaru de, ani ciden ka hadisa ka so boli tɛ kelen ye. Bon, ko k'a fɔ karisa nin to karisa kama dagalen don wa? Bon, dɔnnikɛbaw bɛ aya dɔ tafsiri: ya ayuha nasu taqu rabbakum, ya ayuha nasu inna, ya ayuha nasu inna khalaqna, ya ayuha nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsi wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kaseera wan nisaa wattaqullaha alladhi tasaluna bihi wal arham inna allaha kana alaykum raqiba. Al arham min filɛ nin ye, tafsirikɛlaw dɔ ko wattaqullaha alladhi tasaluna bihi wal arham. Donc arhami dɔw ko i bɛ se ka sigiri jigin duguma, wattaqullaha alladhi tasaluna bihi wal arhami. N'i y'a kɛ o cogo la, a ye sira Ala ɲɛ, a bɛ ɲɔgɔn deli ni Ala min ye, a ka sira sinji fana ye ka tigɛ sinji min n'a bɛ ɲɔgɔn deli n'a ye. Nin to ye balimaya min bɛ ni cɛ, nin to ye sinji min bɛ ni ɲɔgɔn cɛ. Al arhami, n'u y'a sigiri jigin duguma, ko a bɛ kɛ o ye. Mais tafsirikɛlaw ko nin yɔrɔnin na, i ka a sagi ka taa wattaqullaha allazi tasaluna bi wal arhama, k'a kɛ sigiri in bila sanfɛ, maana a ye sira Ala ɲɛ, kana ala, a kana Ala sɔsɔ, a ye sira sinji fana a kana tigɛ. Bon, ko nin tafsiri cogo de ka ɲi ka tɛmɛ i k'a kɛ alarahami, a bɛ ɲɔgɔn deli ni sinji min ye. Donc ka nin n'a ɲɔgɔnnaw fɔ k'a fɔ nin ko min filɛ nin ye, ayiwa, karisa nani deli, bon, magama min b'a ye, karama min b'a ye, parce que ciden yɛrɛ filɛ ni delilikɛla na hajutigi nana a ma, a b'a fɔ sɛbaw ma, isifaw, a ye delili kɛ, a ye delili kɛ. Ni mɔgɔ min ye delili kɛ, e ka delili kɛra ka fɛn ɲa, a baraji bɛ yen. A ko n'aw ma delili kɛ, Ala ye min ta tigɛ a ka nabi ɲuman nɛn kan, Ala bɛn'o bira a ka nabi ɲuman nɛn kan, a b'o fɔ. Wala bonya min bɛ hadamadenw ni ɲɔgɔn cɛ, karama min bɛ hadamadenw ni ɲɔgɔn cɛ, ka ɲɔgɔn deli n'o ye, ka ko to ɲɔgɔn ta la n'o ye, baasi t'o la. Nin tɛ komi ko a to karisa kama, karisa bato don quoi, o tɛ karisa bato don. Safa safa atun la o man ɲɛ, safa safa ata hasana, Ala yɛrɛ y'o fɔ, ni mɔgɔ min ye delili ɲuman kɛ, a ko a sara b'i ye. Donc nu ɲɔgɔn deli minnu filɛ nin ye, n'a ni i deli, bonya min b'a ni ɲɔgɔn cɛ, karama min b'a ni ɲɔgɔn cɛ, sinji min b'a ni ɲɔgɔn cɛ, nin t'o ɲɛ, baasi tɛ ninnu na. Ah. Bon, ko dɔ ko Ala y'u lajarabi, mɔgɔ dɔw bɛ taa dabali dɔw olu ka so kɔnɔ, a bɛ taa dingɛ sen ka sogo kɔn a la, sɔgɔma sɛw bɛ taa yɔrɔ in fɛn kɛ ka sogo bɛ nin kɛ cogo di? Ni a bɛ ɛwa ɛwa ajikaru minnu nana, parce que dabali filɛ pour k'i yɛrɛ kɔlɔsi dabali ma, Ala ta kɔfɛ, sira minnu nana fɔlɔ, ajikaru ninnu de fɔ, aw ka sira Ala ɲɛ, a ka ko da Ala kan. Innahu laysa sultanu ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkaluna, innama sultanu ala alladhina yatawallawnahu walladhina hum bihi mushrikun. Ala ko mɔgɔ o mɔgɔ n'i limana ni Ala ye, i y'i ka kow da Ala kan, sira tɛ sɛtanɛ bolo ka taa e ma. Mɔgɔ o mɔgɔ n'i limana ni Ala ye, i y'i ka kow da Ala kan, sira tɛ sɛtanɛ bolo ka taa i ma. Fɛn fɔlɔfɔlɔ min wajibilen b'a kan, a ye limana ni Ala ye, a k'a ka kow da Ala kan. Donc filanan, a k'a dɔn fana, o ma hum bidarina bi min ahadi illa bi idhnillah, a k'a dɔn dabalikɛla ka dabali, Ala ko dabalikɛlaw tɛ se ka mɔgɔ si tɔɔrɔ n'o ka dabali ni Ala ma jɛn n'a ye. Nin fana ka kɛ a ka hakili la. A sabanan, zikiru minnu nana k'u k'u fɔ, minnu b'u tanga ka bɔ sɛtanɛ ma ni dabalikɛla jugu ka dabali, i ka olu kɛ, i k'i janto o zikiruw la. Jikiru minnu nana sɔgɔma, i k'o fɔ. Jikiru minnu nana wula fɛ, i k'o fɔ. N'i bɛ don i ka so kɔnɔ, jikiru min bɛ k'a fɔ. N'i bɛ bɔ, jikiru min bɛ k'a fɔ. N'i bɛ don ɲɛgɛn na, jikiru min bɛ k'a fɔ. N'i bɛ bɔ, jikiru min bɛ k'a fɔ. I k'i janto ajikari ninnu la, olu de ye tangana ye. Sani dabali k'i i sɔrɔ, k'i yɛrɛ kɔlɔsi dabali ma, ka n'i sɔrɔ, jikiru ninnu de ye o ye. Donc an bɛ min fɔ o ye da. Filanan, ni aw ye dabali yɔrɔ dɔ kaban, dɔnnikɛbaaw ko dabali furakɛli yɛrɛ la fɔlɔ, dabali fura fɔlɔ ye mun ye? Ni dabali kɔni yɔrɔ dɔnna dɔrɔn, ni dabali bɔra dɔrɔn, y'a tiɲɛlen. Ni sɛw bɛ taa dabali bɔ, ewa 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 e, sogo in bɔ, aw ye sogo in yɔrɔ dɔn, a y'a bɔ. Ni dabali kɔni bɔra dɔrɔn, a tiɲɛna. Dabali yɔrɔ dɔnna dɔrɔn, a bɔra dɔrɔn, a tiɲɛna. A ka tawakali kɛ k'o bɔ ka t'o fili, ka ko da Ala kan. An bɛ ewa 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 nasiha min kan ni kɔnɔnja min kan, o ye dɛ. Dɔnnikɛbaaw dɔ ko n'i bɛ dabali in bɔ, ko i ka ayatul kurusi ni kulu ninnu kala kan pour sɛtanɛ min b'a la, ɲama min b'a la, o na taa. Dɔw ko i k'u bɔ k'u fili yɛrɛ, hali n'i ma nin fɔ. Mais Selemani Wurehile b'o nin fɔ a ka kasɛti dɔ la. Ayiwa, minnu bɛ taa sɛfɛnw bila sira kan, u bɛ taa fura buluw bila sira kan, u bɛ taa dabaliw dɔ bila siraw kan, a ko ni e nana a ta ka bɔ yen, mais i ka ayatul kurusi ni kulu ninnu kala, parce que n'a y'a sɔrɔ u ye setani kɔ ni kɔrɔtɛ min k'a la, ka n'i sɔrɔ. Han. Bon, o kan ta ken to ran ta ken jaabini. A ko a ka ɲininkali filanan, ko a y'o fɔ marakakan de la, mais marakakan, i b'a sɔrɔ marakakanw yɛrɛ tɛ kelen ye. Ale ye min fɔ Ko a ba ko fɛn dɔ bɛ ko a k'o san k'o bila so kɔnɔ ni ewa ewa dabalikɛla in nana u b'a a minɛ n'o ye. Donc o ko sugu min ni an t'o dɔn, an tɛ se k'o jaabi n'an y'a dɔn fɛn sugu min don de. Bon, ko dɔ ko ale dalen t'a la ko saga fagara ka denkundi la, ko fɛn tun tɛ ale bolo, a bangebagaw bolo. Bon, dɔnnikɛbaaw y'a yira min ye denkundi saga in filɛ, a bɛ fa de kan. Ala y'a bila den fa de kan, ka tɔgɔ da den na, fa de ka hakɛ don. Ka saga in faga, fa de ka hakɛ don. Ni se bi fa ye, a ye saga faga filɛ. Ni se tun t'a ye de, a ma saga faga, a wajibi bin, a sunna binna ka bɔ a kan. Fattaqullaha masatatum. Ala ko hadamaden ka sira ala y'i ka seko damayira. La yukallifu llahu nafsa illa wusaha. Ala ko ala tɛ nin karaba ka bila fɛn na se tɛ min na. Ni se de tun tɛ fa ye, a ye saga faga, a sunna binna. A ma saga faga o de kama, sunna binna ka bɔ a kan. Bon, a fulana e ta ye, dankaniya tɛ e bolo. E ko e ma da la de, dankaniya tɛ e bolo. Bon, e bɛ lesiri la, e b'a jate minɛ saga fagari la de. N'i ye dankaniya sɔrɔ de, ou bien y'i fa ɲininka, a ko saga ma faga i la, ou bien dankaniya bolo saga ma faga i la, dɔnnikɛbaaw ko a tɛ e kama wajibi ka sunna ti ka ko i bɛ saga faga i yɛrɛ ye. Mais n'i yɛrɛ ko ne kɔni se bɛ n ye, saga ma faga na, n b'a faga, sariya ti bala la fana. Bon, n'i y'a faga, baasi t'a la, i ka dɔ a ka sogo, dɔ dun a ka sogo la. Sarakati tɛ nin ye, nin ye sunna de ye, denkundi saga de ye nin ye. N'i y'a faga, baasi tɛ ka i ka fɛn dun a la. Ni dankaniya sɔrɔ l'i bolo, i fa ma faga, sariya ma, sariya ma a fagali wajibi na sunna bili kare. Mais n'i yɛrɛ ko fana n bɛ n yɛrɛ bɛ n ka denkundi saga faga, denkundi saga ma faga na, sariya ti bala la fana, i bɛ se ka kɛ. Comme wallahi nin tɛ so, allahu alam. Kese ko se bɛ dilo jamana ko de la, allahu alam. Ko polisi dɔ de ka ɲininkali don ko olu bɛ siradaw la, mɔgɔw dɔ tɛmɛtɔ, u bɛ wari dɔ d'u ma k'u k'a kɛ tayi sɔngɔ ye. O bɛ taa gouvernement ka kɛsi de la wa? Ko ko dilolen bɛ jamana muma ni gouvernement de ma, muftiw de ka kan ni o ye. Ni mufti bɛ jamana kɔnɔ, mɔgɔ kelen man ka sigi ko i b'o fatawa kɛ. Bon, ko dɔ ko ale ka muso ko a bɛ bɔ ka taa, e ko a bɛ taa min, ko kɛɲɔ yɔrɔw ni denkundi yɔrɔw la, ko yala ko ale ye muso in bali, a ma dabila, ko a ka mɔgɔw b'a kɛ ka dɛmɛ. N'ale ye muso in bila ni ka ye fɛn kɛ wa? Ne b'a ɲini a fɛ k'i ka muso bila, a kan'o kuma fɔ ne, o bɛ kɛ kiiri tigɛ yɔrɔ de la. Ne tɛ kadi ye, kiiri tigɛla tɛ n ye ko n bɛ kiiri tigɛ muso bila nin kama, kana muso bila nin, ne t'o ye. Problème min b'i bolo de, i b'o de fɔ, an b'o fɔ. Mais muso bilali n'a bilabaliya, hari Cheikh Salih Fawzani Fawzani min ye mufti ye, a ko min ye muso bila ko ye, ale t'o ɲininkali jaabi, a bɛ taa kiiri tigɛ yɔrɔ de la. Muso bilali t'o ye koyi, bilali man di Ala ye, bilali nana ni fura de. O de y'a to muso bilali, Ala ko wa in ajamu talaqa fa inna Allaha samiun alim. A ko ni dan tigɛra ka ko i b'i ka muso bila, a ko un, a ko i k'a dɔn ni Ala bɛ kuma bɛɛ mɛn dɛ, n bɛ ko bɛɛ de dɔn, a k'a sɔrɔ bilakun bɛ yen dɛ. Dɔnnikɛbaaw ko nin ye kankarimada de ye, n'a Ala y'a fɔ muso bila nɔfɛ, Ala tɛ muso bila fɛ koyi, Ala tɛ muso bila fɛ. Donc o la, ni ko min b'a ni muso ni ɲɔgɔn cɛ, a y'o fɔ. Mais n k'i ka muso bila, n kana bila, ne tɛ kiiri tigɛla ye, a bɛ taa kiiri tigɛlaw de fɛ o la. Han. Ko ni mɔgɔ ye kuranna kalan, i tilala kuranna kalan na, i k'a fɔ sadaka Allahu lajim, o bɛ cogo di? Lejina dayima ye nin jaabi ko sunna tɛ, biriya don. Ciden na ka sɛbɛn a ma sabati bolo ko n'u tilana kalan na, u b'a fɔ sadaka Allahu lajim. Kuranna aya kɔni bɛ ko li sadaka Allah, o bɛ kuranna kɔnɔ. Mais i kalantɔ, kalan bantɔ, k'a fɔ sadaka Allahu azimu, lesiri t'a la diinɛ la, sunna tɛ. Ah, ko muso dɔ ko a ko cɛ dɔ y'a ɲɛ ɲini furu la, o ko cɛ in bɛ baara kɛ banki de la, ko yala bɛ daga ale ka furu cɛ in ma wa? Sheikh Abdallah Bumbaz rahimahullah, n y'a ka ɲininkali jaabi ye nin na a ka kitabu kɔnɔ, dalilu jawjayini fatawa wa tawjihati li samahati Sheikh Abdulaziz Bumbaz. Nin fana ye kitabu ɲuman ye, a bɛɛ bɛ furuko de kan. Bumbaz ye fatawa kɛ furuko la, a ye kuma kɛ furuko la, u y'o de fara ɲɔgɔn kan nin kitabu kɔnɔ. Muso dɔ y'a ɲininka, cɛ dɔ ye ne ɲini, banki baarakɛla de don, n ka furu a ma wa? Bumbaz ko n bɛ kɔnɔnandiya min d'i ma, kana furu nin cɛ in ma, cɛ wɛrɛ ɲini min ka diina ka ɲi, a jogo ka ɲi, kana furu nin ma. Bon, an fana b'o jaabu kelen de ye. N'a a ka baara kɔni ye banki baara de ye, banki iriba, banki baara minnu filɛ nin ye, dɔɔnikɛbagaw bɛ bolo, haramu de don i ka baara kɛ iriba banki ninnu na. Donc e ka kɛ cɛ bolo, cɛ min bɛ iriba baara la, ani iriba de bɛ na, e b'o dun. Bonbaji ko muso in ma ko nin cɛ in to yen, kana furu a ma, cɛ wɛrɛ ɲini min ye diinɛ tigiya jogo ka ɲi, ka furu a ma. N'an tɛ ko sababu la. Bon, ko dɔ ko ale ye ɛwa na ɲɛ datuguna dɔn ka ɲɛ datugu, ko a kɔrɔmuso y'a ɲininka ko mun na e b'i ɲɛ tugu ɲɛ datuguna in dɔn? Ko a ko ɲɛ datuguna in, Ala de y'ale yamaruya ye, a ka di ale ye fana. Wa ko a cɛ, ale cɛ y'ale kɛlɛ, ko mun na a m'a fɔ ko ale y'a don a cɛ de kama. Je ka hakɛ tɛ nin ni muso y'a ka ewa ewa niqabu don, niqabu bɛ don Ala ko de kama, a tɛ don e kama. Ni a y'a sɔrɔ muso in ye niqabu in don e de kama, a ma ko a ma kɛ Ala kama, baraji t'a ye. Wala a ka ɲɛ datugu, baraji t'a ye a ka ɲɛ datugu la ala, a bɛ kɛ Ala de kama. Donc a b'o de fɔ, n y'a kɛ Ala de kama, Ala de y'a yamaruya ne, o de bɛ fɔ. A bɛ se ka kɛ e kɛra sababu ye kɔni, i y'a kɛ, mais a bɛ kɛ Ala de kama. Ah, subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Dɔw de ko ko ale ye muso dɔ de furu siri, a bɛ kalan na, ale bɛ muso in dɛmɛ kalan na. Komi muso in sisan, muso in b'a fɛ ka muruti ale la. Bon, ko ale bɛ muso in ni walicɛw ye, u bɛ jɔ kare kɔnɔna la, n'a kumana fɛ, a tɛ ale jate. Ale kan ka mun kɛ? Nin ko sugu desɔn bɛ sagi ka taa e yɛrɛ de ma. Anw tɛ se ka foyi fɔ nin na. E de ye muso ewa furu siri ka ma min na, ni muso kɛra nin cogo la, nin ko in a sabatili i bolo, a sabatibali bolo, a bɛ e ni muso de cɛ ani muso ka mɔgɔw. An y'o de fɔ, an ko Ala ko kuranna kɔnɔ, fa in khiftum shiqaqa bainihima fabasu hakama min ahlihi wa hakama min ahliha. Ko min b'i ni muso cɛ nin cogo la, Ala ko ni aw siranna ko sɔsɔli bɛ furukɛ ani furumuso ni ɲɔgɔn cɛ, a ye kiiritigɛla bɔ cɛ ka mɔgɔw la, ka kiiritigɛla bɔ muso ka mɔgɔw la. Muso ni cɛ, u ka cɛ, u ka lajɛ, n'u y'a dɔn u ka furu bɛncogo b'a la, u bɛ furu in labɛn. N'u y'a sɔrɔ bɛncogo tɛ furu in na fana, n'u b'a bɔ de, u b'a bɔ. Donc e ka kabila mɔgɔw ani muso ka kabila mɔgɔw, nin ko in, i bɛ o ko in lase olu de ma, aw de bɛ nin ɲɛnabɔ aw ni ɲɔgɔn cɛ. Bon, ko bolona nɛgɛw dɔ bɛ yen, i b'a sɔrɔ kɔnɔ sugu bɛ, u b'a a don a la ka masiri n'a ye, mais i b'a sɔrɔ u m'a kɛ. Ni dusukunnasiri wɛrɛ masiri dɔ dɔrɔn baasi b'o la wa? Baasi t'o la. Dɔnnikɛbaw ko baasi bɛ min na, cɛ tɛ sanu de don. Sanu cɛ kɔni t'o don. Sanu dagara musow la, kɛrɛnkɛrɛnni musow de, a barasolilama bolonanɛgɛw b'o don. Mais min ye sanu bolonanɛgɛma, cɛ kana don, u bɛ sanu don i ka bolonanɛgɛ, i kana don. Mais ni a ma kɛ o ye, ayiwa, masiri tɔ baasi t'a la n'i ma don ni hakilina wɛrɛ ni dusukunnasiri wɛrɛ ye. Ah. Ah. Bon, kow b'a fɔ barika ni duwawu tɛ kelen ye wa? Bon, duwawu de bɛ kɛ sababu, barika kɔrɔ de hɛrɛ de, duwawu de bɛ kɛ sababu ye ka hɛrɛ in don i la. Ah. Ah. Bon, ko ka danfara, ko an ko suruku sogo dunni dagara, ko danfara bɛ suruku ni ɲɔgɔn cɛ wa? Danfara tɛ. Fɛn o fɛn ye suruku kɔni de, parce que n delila ka faranfasiya ya Yusufu ka kisa la, n ko jibu bɛ mɔgɔ caman bɛ jibu in de tafsiri ko suruku. Jibu tɛ suruku ye dɛ. Jibu ye wala de, wala banbaraw b'a fɔ jibu ma ko wala, wala u b'a fɔ de ma jibu. Ale wululama de don, a bɛ ba minɛ kungo kɔnɔna la. I y'a ye, ale bɛ komi wulu. Jibu ye o de, o sogo tɛ dun dɛ. U tɛ tɔgɔ kelen na yɛrɛ. Jibu de ye ko wala. Han han, a ko mun wala? N y'o de fɔ, n ko jibu de ye wala ye, u b'a fɔ o de ma ko wala. Donc suruku ye de, hali u tɔgɔ la, suruku ye dabu de. Arabukan na, suruku tɔgɔ de ko dabu. N'i ye dabu sɛbɛn, hayawani dabu, i ka ɛwa dɔn bido yɔrɔ la, u bɛ suruku in de yir'i la. Jibu nu wala in de bɛ yir'i la n'i ye jibu gosi, min bɛ komi wulu. U tɛ kelen ye. Donc jibu in tɛ dɛ. Jibu in sogo ye haramu de ye. A dabu, u b'a fɔ min ma suruku, o de sogo dagalen don. Suruku in de sogo dagalen don. Hadisa sahalen nana la, Jabir ibn Abdullahi ka hadisa la. U ye ciden ɲininka ko yala suruku kungo kɔnɔ sogo dɔ n'a bɛ faga wa? Ko ɔhɔn. K'a sogo bɛ dun? Ciden ko ɔhɔn. Hadisa fila ɲɔgɔnna nana a ma, bɛɛ hadisa sahalen. Bɔlkayimu ninnu bɛ kuma nin kan, parce que min ye nin suruku min filɛ nin ye, a sogo sɔsɔli nana la dɔnnikɛbaaw ni ɲɔgɔn cɛ. Min ye Abu Hanifa ka sira ye, ale b'a haramuya. Majahabi wɛrɛ ko fɛn t'a la. Majahabi Malika kɔni b'a fɔ makaruhu de, n'i y'a to a ka ɲi, n'i y'a dun fɛn t'i la. O de bɛ majahabi Maliki la. Majahabi wɛrɛ la, komi Ahamada bun Hanbali ka majahabi, fɛn tɛ suruku la, a sogo dagalen don. Hadisa ninnu fɔra. O dɔnnikɛbaaw ko minnu ye ɛwa ɛwa suruku haramu, k'u ko ngelen b'a la, u b'a ko mun han gelen b'a la, ko ngelen b'a la. U ko ɔhɔn, gelen b'a la, mais gelentigi min don ni ciden ko ale sogo dagara, ciden ka hadisa ya ale sɛgɛsɛgɛ, ale kɛrɛkɛrɛya k'a bɔ gelentigiw cɛ la. Hali ni gelen b'a la, ni ciden ka hadisa sahara ko a sogo dagara, ciden de ko gelentigi haramuyara, gelen bɛ min na haramuyara. Bon, gelen bɛ nin na, ni ciden ka sogo dagara, ni hadisa ye suruku bɔ gelentigiw tɔ cɛ la k'ale ka sogo ladaga. Bon, kayimu ninnu bɛ kuma nin kan. Donc an bɛ min fɔ kuma sahalen, min ye suruku kɔni ye, n'u ko suruku de, suruku bɛ sogo dagalen de don. Hadisa sahalen b'o de la. Hali n'i y'a sɛbɛn hukumu akali lahamu dabu, bonbaja tɛ hali ɲininkali jannati a jɛ tɛ abu jannati, u b'a ɲininka yala suruku sogo bɛ dun wa? A b'a fɔ naamu, yajuzu akili lahami ewa ewa dabu, alhamdulillah. A ko suruku sogo dunni dagalen dɔ don, alhamdulillah, baasi t'a la. Fawjani b'o de ka lezina dayima libusilimiya, u ye fatawa kɛ n'o de ye, suruku sogo dagalen don, hadisa sahalenw de b'a la. O de ye kuma sahalen ye. Fɛn o fɛn ye suruku ye, mais ani jibu tɛ kelen ye dɛ. Kungo kɔnɔ fali, ale sogo dagalen de don. Min a filɛ, a bɛ kungo kɔnɔna la, o tɛ anw fɛ yan min fo a ɲɛgɛn ɲɛgɛlen don, a cɛ ka ɲi. O kungo kɔnɔ fali sogo, sogo dagalen don. Le de sogo haramuyalen don. Mais fali min bɛ kungo kɔnɔna la, n'a bɛ komi an ka so kɔnɔ fali ɲɔgɔn, o sogo dagalen don, baasi t'o la. Dan na maninka. Bon, ko so biye haramuyalen don, ko ciden fana ka hadisa nin la sabaka illa fi salas, ko a tɛ daga sara ka da ɲɔgɔnda la fo ɲɔgɔnda saba, alkufi wal hafir wal nasili. Kufi ye so ye, hafiri ye ɲaamɛ ye, kufi ye ɲaamɛ, hafiri ye so ye, nesili o ye biɲɛ kalafili tɛgɛ jan. Bon, ciden ye so ewa so kurusi min ladaga, ɲɔgɔnda min ladaga ni sow ye, ani ewa so min filɛ nin ye, sobɔ min filɛ nin ye, o tɛ kelen ye dɛ. Hadisa nana so minnu ta ka sow yɛrɛ de bɛ ɲɔgɔnda bɛ kɛ ni sow yɛrɛ de, mais aw ka ɲɔgɔnda so biye ko min filɛ, ɲɔgɔnda bɛ nimɔrɔw de kan, ko kelenw tɛ dɛ. Ciden ka hadisa ka ɲɔgɔnda bɛ sow yɛrɛ de bɛ ɲɔgɔn da ni so min ye dali kɛ, mais ni so min filɛ nin ye, ni ɲɔgɔnda bɛ nimɔrɔw de kan, aw bɛ nimɔrɔw de ta, ni nimɔrɔ de bɛ gaɲɛ, nin b'a fɔ nin nimɔrɔ de bɛ gaɲɛ, ni e ka nimɔrɔ gaɲɛra de, e bɛ wari sɔrɔ. Ni ɲɔgɔnda bɛ nimɔrɔ de kan, hadisa ka ɲɔgɔnda bɛ sow yɛrɛ de kan. Dɔnnikɛbaw ko kelen tɛ. Nimɔrɔ ta min filɛ nin ye juwe de, nin ye haramu de, nin ye kimaru de, nin ye mayisaru de, ani ciden ka hadisa ka so boli tɛ kelen ye. Bon, ko k'a fɔ karisa nin to karisa kama.